swing state, k'olu ka baaraw kɛli bɛna sɔn ka kɛ sebagaya sɔrɔli ye u fɛ ka Ameriki masayaso Maison Blanche sɔrɔ san 2024. Ni marabolo ninnu kɛlen don ka dɔ fara u ka cɛsiri kan jamanatigisigi kalata yɛrɛ kofɔw la, min taabolo kɛlen don ko gɛlɛnba ye, n'a kɛlen don nafolobamugu bɔli ye, o min ɲangan bonyana, n'a nafa yelen don ɲinan jamanatigisigi kalata la. O bɛ se ka labaara cogo di? Jamana mara fanbaw camanba de yelen don ni couleur bilenman walima bulama ye, n'o ye républicains ani démocrates ye. Wa a kalataw tɛ ka kɛ ni ɲɔgɔndan ye, nka nin taabolo in n'a bɛ wele ko swing state, k'u ka jaabiw sɔrɔli bɛ sɔn ka kɛ a fan fila bɛɛ dɔ ye. Ko cɛbɔ kelen o mago bɛ kuru 270 ɲɔgɔn de la kalatala 538 bolo ka bɔ u ka kalata yɔrɔw la, walasa ka se ka nin kalata in sebagaya sɔrɔ min bɛ tɛmɛ kalata yɛrɛ fɛ marabolo kɔnɔna la. Bakuruba la, sebagayaw o sɔrɔli swing state la bɛ kɛ ni kalata kunkelen de ye min bɛ se ka cɛbɔw dɛmɛ ka ɲɛkunya sɔrɔ. Ɲinan san, marabolow i n'a fɔ Arizona, Georgie, Michigan, Nevada, Caroline du Nord, Pennsylvanie, Wisconsin, ko Ameriki masayaso Maison Blanche lakile bɛ olu de bolo. O marabolo ninnu cɛma, kalata 93 ɲɔgɔn min bɛ wele ko collège électoral, k'o sebagaya bɛ se ka sɔrɔ bilenmanw fɛ komi a bɛ se ka sɔrɔ bulamaw fɛnɛ fɛ cogo min.